Balmakɛ n balimamuso an minnu de ko k'aw mago jɔlen don a ka sokɔnɔminɛn bɛɛ lajɛlen la ka so pari a ka kɛ sotigi sago ye ADC Bazar Garantibugu fe kɛrɛfɛla la an minnu de mago bɛ vaxi tisi ka taa se borodenw ma ale ni fauteuils ani dagabana yiridenw fɛn min ye accélérateur ani cuisine ye légère ka taa se tapis dagabanaw ma ani aspirateur fɛn min ye sac de bijoux ye parfum kasa dumanw ani chaussures ka taa se bazin prêt à porter ma tableau à manger ani pot de fleurs kɛn balimamuso ko ta bannen ko fɛn min ye cuillère sanumanw ye kurulen dasilen bɛ yen nɛgɛma fara verre ma kan tewuli verre ka taa fara café min verre kan darakadunyɔrɔ la assiette cɛɲu ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ ADC Bazar kɔnɔna na fɛn min ye lit ye ka taa se verre ma kana sɛni cɛɲumanw ma fɛn min ye tarimusi kumaba ni tarimusi fitini ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ nakɛ tarimusi a n'a complet ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ ka taa se bien waribaw ma nin bɛɛ lajɛlen dalen bɛ ADC Bazar kɔnɔna na. Nɛgɛjuru téléphone 91 95 72 91 n'an b'o sɔrɔ k'a ka weleli kɛ 78 40 26 ani 86 o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ko numéro sabanan 76 30 65 70 ka segin a ka nazarakan na 91 95 72 95 78 40 26 87 76 30 65 70 n balimakɛ n balimamuso n'a ye ni nɛgɛjuru kube fɛn fɛn wele an na maa lasɔrɔ maa min bɛ taa ka minɛn d'a ma fɔ sigiyɔrɔ la walima ko kɔrɔma don ka na n'aw ye fo magasin na ADC Bazar jama jigi ye e yɛrɛ kɔrɔmuso fana ta ye wa waritigiw ka ko bɛɛ de bɛ tan tɔ wa a taara baara la den jumɛn i b'i sa cogo la wa e ka i yɛrɛ kɛ pantalon muso donfili bɛ ka kɛ pantalon ye ne ne furu bɛ nin bɛɛ dabila ka jɔ furu Zaidu ne ko i tɛ furuko kuma in dabila yɔrɔ i tɛ furuko kuma in dabila yɔrɔ n'i bɛ fanga bi tile su nege hɛrɛ la i tɛ furuko kuma in dabila i tɛ furu ne bɛ dugu jɛra du sigilen mɛ i ma bɔ fɔlɔ i presselen don ne fatɔ filɛ nin chouette ne ko e tigi sigi mun na mun de bɛ cɛmanninw bolo wari diya ye e nin ye jagɛlɛya dɛ Zaidu wala wari minɛ a kɛ taa tɛ mɛnɛ sisi ko o ka ɲi i bɛ fɛn fɛn kɛ a bɛɛ kɛ i bɛ diɲɛlatigɛ fɛn fɛn kɛ a bɛɛ kɛ i bɛna ɲɛ sɔrɔ i sigi musokɔrɔba i tɛ furuko ɲɛɲini dɛ fɔ ɲamu e yɛrɛ ko i ka wasolona ko de Zaidu fɛn furu ye problème de ye problème man ne donc i t'a dabila Zaidu i t'a dabila furuko kuma ye k'o bɔ an ka jɛla yɔrɔ an ka kuma la an ka tɛmɛ furuko kuma la dɛ Zaidu parce que e filɛ nin ye ni mɔgɔ ne kɔni bɛ ka min f'i ɲɛna i ye denmisɛnnin de i kan k'i furu wagati de musomanin bɛna fɔ yiriden de ko ye dun wagati de b'i la wa kari wagati de b'i la fɛnɛ muso dun ka furu ye wagati de ye i bɛ tila ka tɛmɛ de sa a bɛ se ka don karamɔgɔ kan a ye dugawu k'an ye an ka cɛ sɔrɔ a ye dugawu i furu wagati bɛɛ taara k'i to ne kɔni ma n'o mun furuko de bɛ yen i ba de ko ne k'i furu o de bɛ yen wa an kan ka bɛn daminɛ depuis sisan kan tɛ bɛn daminɛ depuis sisan munna ne ma ne furu ma don de commissariat mɔgɔ ɲɛna bila ka taa yan commissariat ko an ye mun kɛ parce que Zaidu ne t'a ɲalen fɛ o e yɛrɛ de tɛ ne fɛ quoi ne b'i fɛ n'a fɔ ni mɔgɔ kɛ mais furu ok problème t'a la n y'a mɛn mais i bɛn'u dɔn kuma jugu ye don n'a nataw i y'a faamu wa i ma foyi y'a la fɔlɔ Zaidu e de ma foyi y'a la fɔlɔ yɔrɔ ne y'a f'i ye o danga ninnu bɔ a la dɛ i b'a dɔn i b'a la ye danga de i t'a dabila yɔrɔ ne bɛ danga mun ne yɛrɛ ka wuli ka taa parce que e fɛ kuma bɛ taa mɛtila dumuni yanni tile ka taa nin den fana ne ka taa nin sigi dɔ lamɛn ma e cɛkɔrɔba tɛ ne wallahi asi e ta ɲɛ b'i yɛrɛ kɔnɔ wallahi adamaden sa kɛ cancan i b'a ko jɛgɛji bɔnnen jakuma tɔn na baasi t'a la e yɛrɛ bɛ n sigi yan fɔlɔ n balimakɛ n balimamuso an minnu de ko k'aw mago jɔlen don a ka sokɔnɔminɛn bɛɛ lajɛlen la ka so pari a ka kɛ sotigi sago ye ADC Bazar Garantibugu fe kɛrɛfɛla la an minnu de mago bɛ vaxi tisi ka taa se borodenw ma ale ni fauteuils ani dagabana yiridenw fɛn min ye accélérateur ani cuisine ye légère ka taa se tapis dagabanaw ma ani aspirateur fɛn min ye sac de bijoux ye parfum kasa dumanw ani chaussures ka taa se bazin prêt à porter ma
tableau à manger ani pot de fleurs ken balimamuso ko ta bannen ko fɛn min ye cuillère sanumanw ye kurule dasilen bɛ nɛgɛma fara verre ma kan tewuli verre ka taa fara café mi verre kan darakadunyɔrɔ la assiette cɛɲu ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ ADC Bazar kɔnɔna na fɛn min ye li ye ka taa se verre ma kana sɛni cɛɲumanw ma fɛn min ye tarimusi kumaba ni tarimusi fitini ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ nakɛ tarimusi a n'a complet ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ ka taa se bɛn waribaw ma cɛ pa chaleur yɛrɛ bɛ fan bɛɛ cɛ bɛɛ bɛ baga mɛn n tɛ hali faamuya dɛ ouais yɛrɛ b'a dɔn tanti mɔgɔw bolo kow ka ca u fa tigɛ ka bɔ karamɔgɔ ɲɛ na u bɛ jangarabuya fɛn fɛn la sigida in kɔnɔ a bɛɛ bɛna dɔn u b'u balan walimusow la ten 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 Yo, baby. A bɛ cogo di? Oui, ça va. Sina plan. Oui, ça va. Cɛw mun de la? Fosi. Cɛ i fari fagalen don n tigi faamu. Aha. Wallahi. A bɛɛ ka ɲi wa? Oui, ça va bien, alhamdulillah. Mais jɔn ka casque tiɲɛna n diya n ye wa? Ayi. Ni mɔgɔ ka casque la. Tiɲɛ mari. E ni mɔgɔ kɛ jɔn? N kɔrɔmuso cɛ min bɛ so. Karamɔgɔ lafulen yan. E ko karamɔgɔ lafulen fɛnɛ. N'u ye karamɔgɔ lafulenw don. Ninnu bɛ sigida la manamana ko dɔrɔn de la. E y'u ye sigida la manamana ko la yɔrɔ i fɛnɛ ka ko bɛ taa ni. I ka ko bɛ taa ni. E bɛ ka dimi mun na o kuma ko dɔ de bɛ n'a caya. Ko tɛ ne n'a cɛ ne kɔrɔmuso cɛ de don. Hali ni kɔrɔmuso cɛ de kɛ e kuma e kɔrɔmuso cɛ ka mɔgɔ lankolon a tɛ se ka fɔ yɔrɔ i ka ko bɛ tantɔ de. Ayi e de ka ko bɛ tantɔ e yɛrɛ de filɛ nin ye ozo ha ne yɛrɛ tora ha e ye mun mɔgɔ na suguya ye quoi. Mun mɔgɔ na suguya wa o kuma i bɛ n dɔgɔya fana. Hali o don an ka rencontre fɔlɔ ha e ye ne ka ji sɔrɔ toi tu es tellement grossier n'i b'a dɔn e ye ne ka ji bɔn ha ka tila k'i ta kɛ pɛrɛn-pɛrɛnnen ne kunna ha n'i tɛ ɲini ka ne bugɔ. Ne naturel yɛrɛ de. Ne bɛ ten tɔ de. Naturel ha si tu es avec moi ha i b'i ka naturel i b'a bila kɛrɛfɛ. I bɛ fuga ten yen nɔ. Sinon à part ça. Ça va. Ça va. Cɛkɔrɔba bɛ yen yɔrɔ ne jɔrɔ nin ba de dɔn. K'e jɔrɔ mun na? Ko mama de bɔra yan nɔ o don na dɛ. Ko ne ka furu Zayidu. Ka furu Zayidu ma. Ko ne da kan de ko ka furu Zayidu ma wa n t'a dɔn ne bɛ k'a faamu. Est-ce que ne bɛ ka kuma fɔ ne ka segin ka ne y'a mɛn tantɔ. Ko ne da kan de ne ka furu Zayidu ma ko ne ni Zayidu fila de da kan bɛ ɲɔgɔn bolo quoi. Donc e ni Zayidu fila da kan bɛ ɲɔgɔn bolo o ma fari bɛ Zayidu la e bɛ k'i kɔrɔmuso sinamuso ya. Ayi ka. Hali kana nin kuma sugu fɔ ne ɲɛna bilen wa i b'a dɔn i b'a ka na énervé la. Kuma dɔɔni dɔɔni. Ayi ka kuma dɔɔni dɔɔni cogo di ne ye manamana kuma ye e ka furu Zayidu ma ko e danga bɛ Zayidu bolo o kuma kana na tun k'i ka musokɔrɔba dɔgɔya manamana ko la dɛ. N ka musokɔrɔba dɔgɔya. Est-ce que i b'a ka suwa. Musokɔrɔba dɔgɔya ne bɛ kuma kana n'i tigɛ yigi tantɔ ne ɲɛkɔrɔ i tigɛ lajigin n ka musokɔrɔba dɔgɔya kɛ ne ka musokɔrɔba dɔgɔya ne fana tɛ ne ta dɔgɔya de. Ka ne ka musokɔrɔba dɔgɔya. Mun na e bɛ ne ta dɔgɔya. Terrain bɛ ne de bolo fa tɛ Zayidu la an minɛ cogo min n bɛna min k'a la a b'a dɔn a tɛ dan k'i furu fo n'a y'i furu lahara est-ce que i b'a ka suwa fo n'a y'i furu lahara a tɛ dan k'i furu mais i furu b'a den de faga a tɛ nin manamanakan fɔ nin dabila a tɔ kɛra nɛnini de. A barikalen. Est-ce que i kunkolo ka ɲi. Assalamu alaikum. Muhammad Ibn Seydi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi karamɔgɔ Ibn Yuhman. Kan suwa madama kani kiliba in bɔlen to k'a fɔ kan su karamɔgɔ i ka lahala ye jumɛn walima diɲɛ lajarabi fitinin de bɛ fɛ k'i bɔ i ka limaniya kan ka sɔrɔ yɛrɛ de ko ma k'i bɛ se k'i ka tɔɔrɔ in ku k'i bɛ se ka to kaso la ka wagati kɛ nka ne tun t'a dɔn k'a fɔ k'a bɛna kɛ sababu ye ka dɔ bɔ i ka alabato fanga la. Seydi. An y'o de ɲɔgɔn fɛ. Madama ni tileba fila binna ka bɔ mɔgɔ min na dɔrɔn ka bere de bɛ fɛ k'i bɛ den na ni dun y'a labɔ su biro i kun tɛ ka yaasa fila la. I ye mun ye. Allahu akbar. Ne b'a la sebe juba fila a bɛ ɲini ka tu kabakolo la o fila de bɛ ka bin. Zayidu n'i y'a ye ne seli nana ne de teliyara parce que an nana waati fo
ne yɛrɛ kelen k'i ye tan n y'a dɔn k'a fɔ i mana gansan na nka i ka kuma ninnu de tun bɛ ka n hakili ta. kibaruya dɔw bɛ yen ne b'a dɔn ni ne y'a lase e ma i ka faamuya sɔrɔ ka di a la i cilen dɔ kana to la fɔcogo wɛrɛ o kama n yɛrɛ wulila ko n ye tulo da nin kan walasa n cilen selen ma o k'a sɔrɔ i y'a faamuya cogo min na. karamɔgɔ o bɛ kɛ kibaruya jumɛn ye ko Daliba masa b'o dogo ne la n kelen kɔfɛ ka n ka sufɛ seliw kɛ ka n ka zikiriw kɛ ka n ka alabato ginetaw kɛ ne ma kibaruya foyi ye nka e k'i ka kaso bila ka na tiɲɛ na Daliba masa tɛ fɛ ne de ka bɔ a kalama o tuma ne ka diɲɛ laban don sera. n teri ne kun laban ma se ala y'i lajarabi ni daɲɔgɔn saya ye ka ne lajarabi ni daɲɔgɔn saya ye. Seyidu i muso fila n'o ye Astu ani muso fɔlɔ mun dun y'o sɔrɔ madama an ka layidu de ye k'an denbaya a n'an ni k'a di Alahu Taala ma k'u don Alahu Taala sagonadaw bɛɛ fɛ foyi tɛna an ka kɔlɛ sɔrɔ ko b'an bɔ Alahu Taala kɔ. ninnu taatɔ butigi la mɔbiliba dɔ de feere ma o fila bɛ yen. An ko k'an bɛ Ala de kɔ Ala de ye min da ale de ko min bɛ segin a ma ni Asu n'a sinamuso min minɛla an b'o ta ni Ala ye an b'o bila Ala ka masaya minɛ a kɔnɔ n b'i deli i ka ne faamu. karamɔgɔ Alahu Taala bɛ kow kɛ k'a kɛ a kɛ wagati de la n'a fɔra dɔgɔkun joli joli ne yɛlɛmalen don ne ye mun jurumuna ko de kɛ ni Alahu Taala bɛ ne sara ni ye n ɲɛ ma se ka da n ka kɔlɛ kan a kɛra ka latigɛ boli n kan tuguni n bɔra gɛrɛgɛrɛ min na sa yɛrɛ bɔra a kalama ka tila ka taa n ka kɔlɛ fila minɛ na n kɔfɛ alhamdulilayi alihamdulilayi tɔɔrɔ mana bonya cogo o cogo k'an k'ale fo k'ale barikada a kɛcogo ɲuman bɛ Daliba masa de kɔnɔ nin tɛ baasi ye e nana lahala min na ani ne bɛ lahala min kɔnɔ an fila bɛɛ b'a dɔn n'i taara ne bɛ n ka minɛnw cɛ n bɛ boli ka taa joona an ni ci kana fɔ n ɲɛna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. N kalena Ala la Ala min da ka nin kɛ n na Ala min da ka kɔrɔta ni fanga di yan Alahu Taala min hakili di yan k'an bila kana sira kan a man kɛ dawa ye a man kɛ jɛgɛ ye a man kɛ sa ye Alahu Taala min kɛ hadamaden ye ka tila k'an kɛ Alakira mantow ye kira tɔw cɛ la sallallahu alaihi wasallam. Kuliwa ni faamuya Daliba masa min y'o kɛ n ta mɛn n bɛ ka sɔmi sɔrɔ ko n dusukun bɛ ka tɔɔrɔ sɔrɔ a bɛ ka degun sɔrɔ a kɛlɛ b'a fɔ k'a bɛ fɛ ka tigɛ de Mimi kana fɔ o tuma de juguya to ni tuma na i bɛ se ka hakili lajigin muso filanan bɛ yen nɔ fana yɛrɛ sa mɔgɔ bɛ muso filanan ta darula dɔw de la n'o darulaw t'i la madama muso filanan ta i ma haramu aramu wa
O bai da silamɛ yɛrɛ. Ni silamɛ kɛ. Muso filanan ta ka kɛ haramu silamɛ ma. Mais ala fɛnɛ ko ni muso b'i fɛ, i b'i muso fɛ, a ka furu jalen don. A tun bɛ ne hakili la k'a fɔ k'i bɛna den barikama wolo ne nin bɛɛ kɔfɛ i kɛlen kɔfɛ ka nin baaraba in kɛ n ye nka ne y'a sɔrɔ k'o denw bilara ka sin lahara kɔnɔ kodɔn ani kalan ani furu bato ani ka nisɔndiya i taara k'o bɛɛ to yen e min tun ye ne dɔn ka tɛmɛ n yɛrɛ kun kan e min tun hakili bɛ n na ka tɛmɛ n yɛrɛ kun kan e min tun kale kan ko f'i ka ne ka du dilan astu kuma dɔw la bɛnbaliya bɛna musow ni ɲɔgɔn cɛ nka nin juguya tɛ kelen a mana kɛlɛ aw bɛ tila ka ja aw bɛɛ tun ye maabaw de ye ne bolo minnu sara tun tɛ sɔrɔ n yɛlɛmaya kɔnɔna na munna aw taara ka ne to yen tantɔ munna hali ne ka sa balokun foyi tɛ ne yɛrɛ la bilen balimakɛ n balimamuso aw minnu de ko k'aw mago jɔlen don a ka sokɔnɔ minɛn bɛɛ lajɛlen la ka so pari a ka kɛ sotigi sago ye ADC Bazar Garantibugu fe kɛrɛfɛla la aw minnu de mago bɛ vaxi tisi ka taa se borodenw ma ale ni fauteuils ani dagabana yiridenw fɛn min ye accélérateur ani cuisine ye légère ka taa se tapi dagabanaw ma ani aspirateur fɛn min ye sac de bijoux ye parfum kasa dumanw ani chaussures ka taa se bazin prêt-à-porter ma tableau à manger ani pot de fleurs fɛn balimamuso ko ta bannen ko fɛn min ye cuillère sanumanw ye kurulen dasilen bɛ yen nɛgɛma fara verre ma kan tewuli verre ka taa fara café min verre kan darakadunyɔrɔ la assiette cɛɲu ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ ADC Bazar kɔnɔna na fɛn min ye lit ye ka taa se verre ma kana sɛni cɛɲumanw ma fɛn min ye tarimusi kumaba ni tarimusi fitini ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ nakɛ tarimusi a n'a complet ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ ka taa se bɛn waribaw ma uma fare bɛ nin na min ɲɛ yɛlɛ san a kɛra cogo di mun de bɛ yen nɔ ayi e bɛ yala k'a si ɲini e fɛ ko mun de bɛ yen nɔ ou bien fare b'e la yɔrɔ aw karamɔgɔ ninnu mɔgɔ bɛ k'aw ladi mɔgɔ bɛ k'aw bonya a t'aw yɛrɛ bonya de yɔrɔ ni bɛ fɛ ka kuma a si ayi kana na kuma si fɛn bɛ kuma a si fɛ ko mun de bɛ yen ne taga kangari da yan ne taga kangari da yan han o ma fare b'e la mun bɛ yen nɔ mun ne kɔrɔmuso cɛ e kɔrɔmuso cɛ t'i nɛminɛ ka bɔ ne da la i da ni y'a daminɛ de ni y'a daminɛ ni ma a bɛɛ la cɛ bɛ joli jigin a kɔnɔ i kama i tɛ n dɔn ni ne kɛra ɲɛgɛn fɛ ni ne kɛra ɲɛgɛn fɛ i b'i yɛrɛ kɔlɔsi ni ye nin nɔfɛ bilen fo k'i sa i t'a sen fila kana ne menacer dɛ k'i e b'a ne menacer i ɲɔgɔnna de ne ok Fufati Zaidu, Zaidu. Ne fa e mun ma to ye nin kɛ o kuma e tɛ se ka sira la yan ka sira la e ma ni boli bɔtɔ la ne b'a le cogo di ne nimɔgɔkɛ de don an ka so filɛ nin ye e masa jabaru ɲama an ka la Zaidu i fo koyi ne fa i jo tɛ nin kelen na dɛ masa jabaru Zaidu Musoya e kubae Musoya
muso ya efe ka segene ye bi muso si tɛ sɛgɛn ka segene ye bi furu jɔna tɛgɛ ka ɲɛmɔgɔ bɛ deli ka denmasa bɛ deli furu jɔna ka dabila muso ka kalan kɛ Dondola papa yen wele ka be no furu la dondola ne fa yen wele ka be no furu la ne ko papa mapa atonga kalanke ne ko papa mapa atonga kala muso dambe ye furu ye papa mbodon mene bideli papa atone ka kala atonga kalanke papa ikantoma koni masata makoni bakata Nindone kasira foganye chibecha Mama de ya fonya na beli dakando Natala furu otegu banka Musoya Ni soro ni no fe zedu ya foma boy wudi ka wande bana tanta uzo yimude en fole ala me flana yere na ifo ya me dakaya Igana baga uzo mare latigere noro latigete uzo ye sababu juguri yo fama ya me wala ni benere no ne to nem no mufu ni ko kuma siga ga kan lasi ko wala ni kuma ni wala sane kan nan ni ke wala jigin ngana ne soro kan yere kun jela kisa ko bedala tala minan ko ko dibire na do nega so gono ai chifi comme ça ega klara taxi ro ni neptanga di mala katiga di mala wa itna siga tiga di mala tanto e kelena inna ameta nyawon fege Jamen dibri gata ijo tanto sa ana nyawon fe itna siga ta tanto wale atu men dibri baby josa atu sa metibla anni ma musta jabaru ya fina ki sigi ifle ne te mo ga kuma me ki sigi iga to I fariga lafiya uli gi sigi ifle ne te mo ga kuma me fi reta kuma me balare ne la sen dema kangari mudane ni no ko la me ha ku kuna sen mo ozo ku kuna ni ke lawo si enote nero ni dakando isi yoro kele nete na wale Salam alaikum. Waalaikum salam. Farid. Ada aku sehari. Zaidu le doa. Oh. Zaidu. Ni là Zaidu. Farid. Farid aku sehari. Afsa. Malatan. Tu es sûr? Malatan. Ala gala tige. Enye be jeli kenegana la wek la gini ngal gatungo ala gala tige wa afaranya na ko mutu bul don non wala ne fe asi ali note sasi alo tarali nodu ake alo tarali nodu me sababu jugo fena bino ani be ozore no esa akan sa na fi kana to mo jela ki alo tarali kele ga barake ne ko musu bebe tana wa bete tan sa me ya to me tan ki Allah Allah. Amin.
amen mais zero tiro ne bolo afia mais na ne bigi nyinne mais na ne bigi nyinne re zero ni mo go gelen bari bila o tijme Zaidu c'est clé ça tala o tijme Zaidu ira de kuma mais Zaidu yin ngane faga ne kuma yi da fu daga tele ba na ana suno dogero wallahi ya ba bisa ga to ma go be zero la ha bisa ga to ma go be zero kamu ka ga to ma go bala ka wuli daga ta ma go bala mun ya Zaidu la folo la kana ne no fe ne ka kila ka wuli daga mun mana Zaidu suro tina ga ne no yi ata anyi fo daro anyi fo ne tina ta ai wo kuma nya fatile nya salo zero zero bashite amena ni muso ne bolo san na san dure zero ne kadi ne muso en furu wadu fo bine ne muso ma se ka kan yele fo jogo meni muso la ka tani jogo ba fla zero ayre kun jigina ne kuna zero ne ka furu sa bu na zero o te zero ne te ga yere fo so depuis ne muso en furu madama mumini kana kuma fo kuma min foli kadi dai jogo ba fla iba be wala kana nai ni masaka wala ye kuma fo sharabi no min yim zo nga ga do bo shala ba fla zaidu muso inkele a mi bora na ere du kwa zaidu zaidu muso intesi okele zaidu muso galontige pala zaidu zaidu atain muso galontige ali jogo ba ke me sorola aish bashitala mikla ka fere fiye ibo kala no kara be dabo galontige la ko jugu be faye galoni abe baye gloy la kan kisi ga wonima asi itale ka kumuru nana yini ngam ko sebe do e froda ma ni be sheta ni ma froda ma ibn asib kana kuma fere ni ale kuma chugo yele de kuma chugo bi ma dusu bo vi reposer ya ordonnance ni fait un livre awo avec nous dimi Allah taala tare jako yani jeli bora doron dimi ni ordonnance ni mu aisha e bolo woni fantanjere mun muso e wartigiri asi nya figa asi kana ka kuma jetire zaidu e wona rete sirai bashi tala ni baraji ni jaray ma do bi taate joere i chasir ko sebe to ga wala meto wacin na bo no te bashi Allah kan no amen amen le ba ne be ka asi ite jisma don gi kul jilasi Zaidu ne da dimine do ni ozo goroga ne nu flate klingire na ezo ne na tra e ga kayanta man balmakɛ n balimamuso an minnu de ko k'aw mago jɔlen don a ka sokɔnɔ minɛn bɛɛ lajɛlen la ka so pari a ka kɛ sotigi sago ye ADC Bazar Garantibugu fe kɛrɛfɛla la an minnu de mago bɛ vaxi tisi ka taa se borolenw ma ale ni fauteuils ani dagabana yiridow fɛn min ye accélérateur ani cuisine ye légère ka taa se tapi dagabanaw ma ani aspirateur fɛn min ye sac de bisou ye parfum kasa dumanw ani chaussure ka taa se bazin prêt-à-porter ma tableau à manger ani pot de fleurs fɛn balimamuso ko ta bannen ko fɛn min ye cuillère sanumanw ye kurule dasilen bɛ yen nɛgɛma fara verre ma kan tewuli verre ka taa fara kafe min verre kan daraka dunyɔrɔ la assiette cɛɲu ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ ADC Bazar kɔnɔna na fɛn min ye lit ye ka taa se verre ma kana cɛni cɛɲumanw ma fɛn min ye tarimusi kumaba ni tarimusi fitini ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ yen nakɛ tarimusi a n'a complet ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ yen ka taa se bɛn wɛrɛbaw ma une clé. Ozo, la fois passée, il y a mon Zaidu là, n'était fait un euro, il a passé tout. Est-ce qu'il y a un maman? Donc, il y a un diamant de raison. Ozo n'est pas un diamant de joint. Ma foi, elle va pas du là. N'est gagné, Zaidu m'a fouillé à la fois. Zaidu, yani Zaidu n'a fouillé à la. Ozo est nega konia bané, peu. On n'a pas non, à ma banque. Paye tout. D'accord. Tout le monde fait.
Zaidu ma foyi yala fɛ ne fɛnɛ magara Zaidu la I ye fɛn mun cɛman ye han Ozo ne y'o musoman de kana maga Zaidu la tuguni bita ko bita ɲɛ est ce que ya kuma mɛ I wa ne de kɛ tan ne bɛ kɛ de kɛ tan e ye jɔn ye ki tɛmɛ ala ta kan Zaidu ogi I jamana ma ta Zaidu e kama dɔgɔ I man ŋɛ na kelen no kan ka mi tamise o ka te mɔgɔ la bɛɛ ni minɛ cogo di Musoya e kumba e Musoya e fe ka segene e bi muso shite senge ka segene e bi furu jona tege ka nyamoro be deli ka demasa be deli furu jona ka dabila muso ka kalanke Tondo la papa en wele kabeno Avantle Zaidu sawa Jono Ozo do Jono do to na bi era Filipina che kono ba juga wallahi ama juga don Ni semo sagi era ga che wam ne be no re na gunte do were Ni ba mi la be asika Ni ma adapla Mi keshu Ne ga mona da asika ma Lo ami la be asika ma ta do ka klaga Yo ka klaga vantara ai e ga la ne famia e ga foi la ba ni ma diga wajul la men kamare Yama awanya ai iti nyama ganga jidia Jonga nyama ga jidim Est-ce que Fatih là Où est ma fille mo la ngo ozo de dou eh nya ele kan ozo de dou où est mon bébé Asi Salam alaikum. Alaikum salam Avec toi dit patron Nche. Voilà calme-toi avec un pas fêter voilà Salamat. Farqun. Faria qafsa wallahi na rabbi laga doomne Ese ni gara go Asia wani asisi giwe iti se na gani asi bora dibi somare na fosi samana Mai ne bitu ka fo na ga sigi dono. Atu ko re kilin doro ne biya no man bana bato kilin ay mai. non fari qafsa saare di channel la fari fsara saare Sendo fsara kon. non c'est fsara Zaidu ala no ga ka toro do ka ka fari jaga bo mo ne be sirani ni de basi sirani ne be sirani ne be sirani abe Kasene no. wani baraji ha ai Agafsa kon sai. hausa ya ready Mana si jodin na ibe boto ko diga bana bato kilin du gona. wallahi na pasi na ki sigin goro kuma be mo ko je fem na be so le bara E ga frota won. ni fraude Ni docteur ya wala ko ga passer c'est vrai. awo ale re sina bandi nun bola ko bulu ta totra doni ani kumulo ta okay Ouais, faut le caler. wallahi Comment ça doit se on a vida. la tu ko gona jon so la tu do Como Zaidu. Donc ne bolé o ibe kla ni ga ci to ne fo. Mama ge bashi ne me fe gaf. Ni bashi ta ko. Hausa. Hausa Allah igachi mani na ko hoy ne go ere mbarage Jana Zaidu. Ana kuma ana bara a fomano chere. Jana ne won ne so mai ka Zaidu. Ne so mai. so mai Peut-être que bulu son bla sebe buli karo Zaidu. Muna anti se ga bulu son bla ka do ala kula ama ala
fɛn dɔ f'i ɲɛna ala bɛ fɛn dɔ bɛ yen mɛ a tɛ ye i bɛ na ni nɔnɔ kɛnɛ ye sisan i b'a sigi yan i tɛ foyi y'a la ni nɔnɔ kɛnɛ tɛ i b'a munu i b'a kɛ i tɛ foyi y'a la ni nɔnɔ kɛnɛ tɛ nka n'i y'a bila a ka si i bɛ taa sɔrɔ kumu bɔra a la fɛnɛ bɔra a la o bɛ yen o mɛ a tɛ ye de ala bɛ yen nka a tɛ ye de boli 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 sɔn man ɲi cogo di ne ye wari sɔrɔ a la ne ye fɛn bɛɛ kɛ an ka denbaya balo ne ye fɛn bɛɛ alhamdulilayi o ye tiɲɛ diɲɛ hinɛ lɔgɔlen don bɛɛ b'a sɔrɔ a kɔrɔ tɛ ko boli de b'a den ma ala tala ye da minnu den ma u da garisɛgɛ de b'e bolo e mana diɲɛlatigɛ baara o baara kɛ a b'o ɲɛ e bolo walasa e ka se k'i ka kɔlɛ ta ani boli b'a d'i ma olu tɛ kelen ye a lajɛ i ka boli bila i ka tugu ala tala kɔ n'o kɛra na tɔgɔ d'i ma n'ala tɔgɔ d'i ma i b'i ka ɲɛnama bɛɛ kɛ ka balo n'a ye fo ka taa se saya ma i tɛ kɔngɔ wa i kɛrɛfɛ mɔgɔ si tɛ kɔngɔ ne ko ten ok n y'a faamu n hakili jagabɔ k'a la basi t'a la aw minnu tɛmɛtɔla la n ka sira ye sira b'i bolo ni baraji ne bɛ taa Beli bulu mah demenin. Macam lah. Ini basi. Ala kana taruh langulia. Ini baraji. Ira nyokona soroli manca. Kamu ko tanga lagi mau do ala tang. Ala ka bele kami janina. Ini baraji. Allah kamu. Amin. Asli pasti balimakɛ n balimamuso an minnu de ko k'aw mago jɔlen don a ka sokɔnɔminɛn bɛɛ lajɛlen la ka so pari a ka kɛ sotigi sago ye ADC Bazar Garantibugu fe kɛrɛfɛla la an minnu de mago bɛ vaxi tisi ka taa se borodenw ma ale ni fauteuils ani dagabana yiridenw fɛn min ye accélérateur ani cuisine ye légère ka taa se tapi dagabanaw ma ani aspirateur fɛn min ye sac de bijoux ye parfum kasa dumanw ani chaussure ka taa se bazin prêt à porter ma tableau à manger ani pot de fleurs fɛn balimamuso ko ta bannen ko fɛn min ye cuillère sanumanw ye kurule dasilen bɛ yen nɛgɛma fara verre ma kan tewuli verre ka taa fara café min verre kan darakadunyɔrɔ la assiette cɛɲu ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ ADC Bazar kɔnɔna na fɛn min ye lit ye ka taa se verre ma kana sɛni cɛ ɲumanw ma fɛn min ye tarimusi kumaba ni tarimusi fitini ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ nakɛ tarimusi a n'a complet ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ ka taa se bɛn waribaw ma nin bɛɛ lajɛlen dalen bɛ ADC Bazar kɔnɔna na nɛgɛjuru téléphone 91 95 72 91 n'an b'o sɔrɔ k'a ka weleli kɛ 70 ani 8 40 26 ani 86 o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ko numéro sabanan 70 ani 6 30 65 70 ka segin a ka nazarakan na 91 95 72 95 78 40 26 87 76 30 65 70 n balimakɛ n balimamuso n'a ye nin nɛgɛjuru kube fɛn fɛn wele an na nin maa lasɔrɔ maa min bɛ taa ka minɛn d'a ma fɔ sigiyɔrɔ la walima ka kokɔrɔma don n'o ka na n'aw ye fo magasin na ADC Bazar jama jigi fila de bɛ dugu ma n'a bɛ fɛ k'a ka feerefɛnw lakodɔn a ka baara yɔrɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔ k'olu lakodɔn a bɛ se ka weleli kɛ nin numéro in na aw ka publicitéw na passer an ka jaw kɔrɔla na film daminɛ de ka di ye o film laban de ka di ye o n'a ye weleli kɛ an na faamuyaliba sɔrɔ nin film kɔnɔna na film ye ladilikan de ye k'a lase an balima alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma an kɔni n'an ka denmisɛnnin dontaw don aw de ye ko in tigi ye baara in bɛ kɛ aw de kama alihamudulilayi suma alihamudulilayi assalamu alaikum. Waalaikumsalam. Merci beaucoup. Ouais.